Mais quand on a téléphone là. Message tiens mais. Monsieur bien de la message tiens. Il message qui casse. Avec sur la occupé la blague il appelle ça. Bonsoir Achou. Oh, crempeta. Kau jodi. Non, Ini la blague sama ni. Comment on appelle ça comment? Hein? Qu'après 2020 ne veut dire fou. Wa anterke. Hein? Kabini ala de 17h 16h ne be bien ni ne ma bien sɔrɔ koyi. Ko 16h ne wulila ka bien ni daminɛ Bamakɔ kunna. Ne ma ɲɛ sɔrɔ la fɔra ne ɲɛna ko dɔw ko ma k'u t'a dɔn ko waleya mɔgɔw bɛ théâtre bɔ yɔrɔ min na bi. N ye ɲininkali fana kɛ n ko sewa yiriba fana bi o k'u t'a dɔn k'olu fana bɛ théâtre bɔ yɔrɔ min na bi. N ye ɲininkali kɛ n ko hali Africa show ten n ko parce que n ko an n'an ka maramu de kan ka taa. N ma ɲɛ fosi sɔrɔ a la. Ne yɛrɛ sɛgɛnna sa ne ko su in na baro an b'a kɛ baara yan. Cɛ n ka cɛ dɛ nin bɛɛ ye e de nɔ ye. Ne y'e wele a bɛ n ka siɲɛ 70 bɔ i tɛ k'a bɛɛ ta. Han? Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ min kɛ bilen yɛrɛ ka message ci k'a ci k'a ci k'a ci. K'i wele k'i wele k'i wele. I muso bɛ kɛ foyi la o bɛ yɛlɛkolon ci dɔrɔn de la ma yan. Han? K'a ye ka bɔ yɛrɛ an suwalen tɛ dɛ a bɛ tan a bɛ tan. Ne ye min fɛ yen e ma sɔn o ma. E mun de fa ye? Ne y'a fɔ ale kabi su an dalen n ka don shap shap kan an bɛ fɛngɛw sɔrɔ a sanfɛ ale ma sɔn ne ta ma. Ko mun kan? Shap shap. Application kura dɔ de ko shap shap. Shap shap. Ne y'a fɔ ale ye i mago bɛ concert la o i mago bɛ ka taga sewa yiriba lajɛ o walima waleya mɔgɔw o i dan ye ka yɛlɛ shap shap sanfɛ dɔrɔn i b'u ka fɛn bɛɛ sɔrɔ. Mais ne b'a fɔ ma o. N ko terimuso. N ko e balaselen de don. Olu ye kabaw ye olu t'a kalan. N'an ma to ka ninnu ɲɛ la ba ye. E y'a fɔ ne ye ne fana b'i da don a la ka walawala tan dɛ. Mais kabi su ne bɛ ka fɛn tigɛ. Ne ma ne faamu ko ye. I mago bɛ événementiel la ka yɛlɛ application dɔ sanfɛ ko shap shap ko sɔrɔ sanfɛ. O tɛ manamana ko ye. Je kuma sugu dabila sa. Ko ka don ne kunkolo fɛ. Ne y'a fɔ ale ye. E n'aw ɲɛ yɛlɛlen tɛ min yɛlɛlen a b'a ta k'aw bila Bisu ka taa. o tɛ ka sɔn ka lamɛn o. E ko dɛmɛ to ninnu ma taa su a la sa o to yen a yira gawaw la dɛ. A mana kɛ ne y'a ɲɛfɔ. Ayi ka filɛ. Sisan application min don i bɛ don Play Store kɔnɔ k'a télécharger. Mais ni iPhone b'i bolo i bɛ taa App Store kan ka télécharger. Parce que ale ko ka ca quoi. Donc n'i donna kɔnɔ ka télécharger dɔrɔn i dan ye ka don. Ni fɔ hali forfait mɔgɔna b'i comme se ka baara kɛ. Forfait mɔgɔna fɛ. Forfait mɔgɔna tɛ forfait jeni o. Hali si ka billet yɛrɛ t'a sanfɛ yɛrɛ. I ka billet fana t'a sanfɛ. Billet bɛ t'a sanfɛ ka réserver a sanfɛ. Mais a tɛ nin i ɲɛ t'a la. I ɲɛ t'a la. Africa show. Awɔ. Ko o bɛ yen 23h. I m'a ye Bama Ari fana bɛ yen. Ii tiɲɛ don. Samedi wɛrɛ. Samedi wɛrɛ Bama Ari. Mais su in na an k'an kunna sigi ale. Ayi tɛ min ma bɔ. An ka taa Africa show ta. Parce que horaire moyen de bɛ yen. Sisan ma sɔrɔ a ma daminɛ. Shap shap. Shap shap. Nin y'a dan ye. A da. Kuma ka misɛn nin ko la. Bisu fɛnɛ na ye sa. A ka suma tɛmɛ man di. Ayi bila la. Bisu tɛmɛ yan fɛ. N'i y'a kɛ k'an b'i la. Ne ka bisu. Ka ne to yan. Ni ka shap shap go ɲɛ yɛrɛ tɛ wa. Tɛ bɔ yan. Ale ka kuma de ka ca kuma dɔ la.